n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ taa mɔgɔ ka kungo la n'a fɔra ko aw bɛ na ni zamɛ ye ka a kɛ ɲɛnawoloma ye k'i pan mɔgɔ kunna ne ko ma ni den wɛrɛ wɛrɛ ka so a bɛ yɔrɔ cɛ ne tɛ taa ŋo ne tɛ taa sisan ne tɛ taa u ka den wɛrɛ wolo dɔrɔn ni n taara ka fɔ ɲama ayi ne tɛ taa a ko n y'a fɛ Mali kanu bɛ kelen n'a ka tɛmɛ kan e kɛ Mali kanu bɛ n'a ka tɛmɛ dangaji n y'a kɛ n ka miliyɔn di ma ala ka tila ka kɛ ba ka ɲɛ ka kɛ n ka miliyɔn kɛ ɲɛ kun ne ka ɲɛ min ka wari ka ban mɔgɔ min Aujourd'hui aussi, c'est un autre. e kɛ ɲɛ kɛ n bɛ 50.000 di ma ma wa tan ka taa gonu ta 20 ka to ka n ɲɔgɔn bɔ mobili fɛ wala jala ka barika don ka futa kɛ n jugu bɛ ɲɛ yan ala ka di caman don mɔgɔ min bɛ miliyɔn ŋaniya ta ka tila k'a fɔ k'a bɛ 50 d'a ba ma wala ala ka nɔgɔya ye ala ka nɔgɔya a bɛ na sira o sira fɛ ala ka nɔgɔya ye nin dun diyara ne ye o bɛ ŋaniya la. Tout est possible ce soir. Jɔnni a ka pusari kan jɔnni a ka pusari kan a jugu ɲɛ la a jugu b'a ka minɛ tigɛ a bɛ taa n'a ka minɛ ayi a sera ma an jamana cɛ y'a miiri de ko ni ala y'a nɔgɔya awɔ voilà bon comme ala m'a nɔgɔya fɔlɔ ne y'aw ka intention dɔn il faut prévenir avant gris babo e kɔkan wa ko exemple ye ne ka so o tɛ kɛ ne ka so comme ne de kɛra aw jugu ye a y'a ka ta a y'a ta baba don an ka taa yɔrɔ yɔrɔ ja ta an ka n ye Pakoba fɛ yen n ye Pakoba fɛ yen ayi ta bɛ tila k'o fana wele k'a fɔ sisan parce que a b'o tɔgɔ fɔ komi ne de ye dangaden so in kɔnɔ yan aw b'a ka wari miliyɔn tila ko ka pusɛri k'i nɔngɔn bɔ hali n'a y'i diya i kɔ bɔ